jilba nana faraga kana se Mainda sigilema aba kere fa biga ba fifa jilba ni woro den tan nana ko ka kere fa woba duguma ako Mainda ko jilba karata ako ako Mainda aki yene jilba se do albama ne do rabbi kabi ala kane da mannini ma doya ngabi nyelle bu suku be soro dugutigi ka blongono ma be ida ko ne da be ko ne jilike langolo chokoro langolo Mainda dugutigi ko wi ma ka dete di ko musoko bana de bi la kika to nyina bo duwere la kale dete di ma ko hali tamato kan nye shale ka soma ko wa ko ni me ke to do ka ba bulo shunyaro ki kana dem so to ko me dade ki tire kana ila dem so pe o ne ra pra be la dilika mi vie Mainda yere do ibe siri nyaga mi na iko do sabara ni chenyi beti maga sabara don da ede ne ke ni ejili na ni ladi dugutri ko ki komanda ki tire ka jugu kata de di bi ata di shi ko na ya de ko kuma mi da bi neti ko hali ta ma to kan ni shu ko soma kata fe ki to me tu ata fe ki anya la tu ni o ne re mi nye jili sa ne ya fari ka wuro ta ka wuro fi bolo ako jelba ka karate ako Mainda aywa horo nyani nya makala yake ni ala ya da mena ngane do arabi ko sobe ala ni fo jelga ta to ba fo tere jugu de blali ibe nda do mana ka na dugu tiki ka ta mana ka fo ni hal de dugu tiki ko ka be de ni ne jelga ba fo atedi ka ba ko Mainda yisiga ya balaje dugu temso Mainda ba ni bana eni temsanu nana kana se Fatumata binta ma aba fo Mainda be mi abe wuli kana fo Mainda babara na kana se Fatumata aba fo ma bon dogoma akeke bi ne defe re ba do ne de mo ma no de akonemba ibi ya famma ide ma fa be ne fede ne de ba fe ne che bakile mo nye che be haramu ko Mainda ne ba Mainda mu ge maula sa ma dakanti trijugu yede jombe ni daka do ala bulu jombe ni ka latige do ala bulu ala latige de binan Mainda ka ama jeliga foyi ke mashila ni duguma ku ta fe ne ba fe ne fa o fora wati mina musokoroba ni so biara akombe do o kiye koyi dugu kemsen u ko anga fere ke Mainda la ka fa shinkiri shino ni Mainda e dugu tigi de ta nyana ka de sora fe mo ne ba mbe fa ya Mainda ayisi ki miri aka barka ala ye koyi ne ben kelena ta hali terite na dugutigi aya demso wele akele ka demso wele ako Fatumata binta akon namu ako chebori ko mini di chema ako ba wallahi ne ti chewre fe akibi dama jakuya akoba ako ni ndi cheni ma ba ni cheni sare ya fade chela ka ko fali ko kuma mi be furu ko na ko lu ya faro ko la na sara furu siri bali amaso ro la unya fara choroba dimina Fatumata binta Koro akonde ne duguti to de wolo ki ba furu ki wolo iba mane so satle kele kera danga denye ni ma shi don bali de tre dugu de bi ba dugu horo na kebe furu ni ma de mi nya ire to da ko Mainda njam nye kambolo ma mi ba daka bolo to yawa ende yen kuma shuri dugu temso na be ala ko kala kurat le tan nani ko nu ya so ba fa odo tlema Fatumata binta fonani ma do kadi ogo Fatumata binta femi ka chede dugu temso ba fa ka fa kalo tan nani Fatumata binta na ka shira akombe na akonamu akobe munkebi akofoi akotaro tela akotaro benela de ne faso gelera denge mai be wuridi ne ba fe kata mita fe nyini mba fe kata sababu nyini mbita na folo nyini kana kaseki kuna wolo Fatumata bi Djoko diaranye
akibi lebe dona ibi bo dugu cɛmisɛnw ko kalo tile 14 k'u b'i fa i fa kun ye ne de k'i bɛ ne de fɛ ko ne fana b'i fɛ ko tɛ baasi ye maa tɛ sa ka sɔrɔ i sa don ma se dɛ jɔn bɛ n'i ta don ala bolo n bɛ na ye lɔgɔ ɲini ka d'a ba ma kalo tile 10 dafalen a nana a ba la ko ma i bɛ dugawu kɛ n ye n bɛ taa fɛn ɲini n ba sigi tɛ maa sɔn ye ne ba n bɛ taa fɛn ɲini a ba kasira a ko n bɛ na n bolo fila filɛ kɛnɛ ka ɲɛ ala de deli i ye ni ne Fatima y'a kɛ ala ye k'a to ala ye ka ala sago kɛ hali ni ala ma ne ɲɛ di ne ma ala ka hɛrɛ kɛ i ye dencɛ ni sigiyɔrɔ ma di la t'a ɲɛɲini koyi taama bɛnnen don dencɛ de la sigiyɔrɔ man di na n tɛ wuli fugariya ko b'i kɔnɔ dɛ n de ta n bɛ dugawu k'i ye Fatumata Binta fana ko a ma ko n bɛ na taa ne jan b'i ba la yan don o don n bɛna baro n kan ka min k'a ye n b'a k'a ye ne buramuso don bɛɛ dabali banna n bɛ na ye ka bina ta k'a bɛ taa a ye lɔgɔ min ɲini wari damadɔ tun bɛ yen a bɛ komi darisi 6000 ɲɔgɔn n bɛ na ye o dira a ma a y'o ta k'a bɛ taa tagama la a bɛ dumuni san a n'a bɛ si yɔrɔ minnu na k'a bɛ taa fɛn ɲini a fa tɛ ɲini fa ka sa bolola nɛgɛ dɔ tun b'a bolo a ba y'o d'a ma a ko nin y'i fa ta ye birifini dɔ tun b'a bolo a ko ni ko gɛlɛyara sababu tun bɛ nin birifini in na ni fa tun ye birifini in da birifini bɛ nɔrɔ koko la ko mana kɛ a b'a ye a ye jalamugu dɔ d'a ma a ko nin jalamugu in minɛ i ka taa a ko ni ko gɛlɛyara cogo cogo ni fa tun ye nin jalamugu siri o ko bɛ nɔgɔya a ko nin y'i fa tiɲɛw ye n bɛ na y'olu ta k'u kɛ saki kɔnɔ a ye dugawu ɲini a ba fɛ k'a bɛ taa a bɔtɔ nana se kɔ kɔnɔ mɔgɔtigiw bɛ dɔnkili da la dɛ mɔgɔtigi kuntigi n'o ye Fatumata Binta o ɲɛ d'a kan o bolila k'a kuma a ko n bɛ na nin y'i taatɔ ye a ko nin ye n taatɔ ye ala u fila y'u nɔrɔ ɲɔgɔn na f'u b'i kasi ni ɲɔgɔn ye o y'a ka musɔrɔ bɔ k'a sira kan na a ko n bɛ na ni musɔrɔ in i ka tila ka segin n'a ye kana sa tunga fɛ dɛ n bɛ na ne b'i kɔnɔ fo ka taa saya se ma ni ne m'a mɛn k'e sara don o don n tɛ sigi cɛ wɛrɛ kun abada walahi n tɛ furu cɛ wɛrɛ ma cɛ bɛɛ kɛra ne fa ye o n'a kɛra e bɛnna ye ni n y'a mɛn don min k'i sara i tɛ dugukolo kan ni n bɛ furu cɛ wɛrɛ ma n bɛ furu o tigi ma n bɛ na ko alahu akubaru n bɛ na y'i kɔfilɛ a ko ne bɛna taa ka nin dugu in to ne tonso bɛ dugu nin na ne woloba bɛ dugu nin na ne wolofa bɛ dugu nin kɔnɔ ja tunga man di dangaden na nka ne bɛn na bɛ taa tunga la ni ne ye dangaden ye n bɛ fɛ k'o dɔn ni ye dugawuden ye n b'a fɛ k'o dɔn dɛ bɛn na bɔra dugu kɔnɔ a taara n bɛ na taalen dugu cɛmisɛnw nisɔndiyara o ko fali sara boci banna terejuguden ye an y'a taatɔ ye bi ni kalo tile 14 kun y'a sɔrɔ walahi an tun b'a faa n bɛ na taara ka taa se dugu fɔlɔ dɔ la dɛ a bɛnna jumadon ma ye 10 heures kuma a ye dugu ye a ko nin ye duguba de ye n bɛna don nin dugu la ni n donna dugu in na n bɛ baara kɛ ni ala ye nɔgɔya kɛ n ye a nana a sɔrɔ sira bɛ tɛmɛ jiri dɔ kɔrɔ kamalen 3 sigilen bɛ yen olu kamalen 3 ɲɛ d'a kan u girinna ko nin ye maa jɔn natɔ ye n bɛ na seru ma a y'u fo olu k'a ma e ye jɔn ye a ko ne n bɛ n da a ko e jamu a ko k'an bolo n bɛ n da k'an bolo o tuma jɔn t'i da k'an bolo n'anw da k'an de kɛlen bɛ k'an sigi yiri kɔrɔ yan ala o don tile ma n bɛ n da olu k'a ma a ko mun bɛ e bolo a ko n ka finiw u ko fini ninnu di an ma a ko ayi u ko e bɔra min i bɛ taa min a ko ne bɔra an faso la gɛlɛya de kama n bɛna taa fɛn ɲini n bɛna baaradenya la aw ka dugu de kɔnɔ olu girinna ka d'a kan k'a fara dugu ma n bɛ na ko n ye mun k'a la n ye mun kɛ aw la a fa ka jalamugu u y'o minɛ 6000 min b'a bolo u y'o minɛ u ye bololanɛgɛ bɔ a tɛgɛ la birifini min b'a ko saki kɔnɔ u y'o bɛɛ ta u y'a sen n'a bolo siri tile ganenba k'a bila tu kɔnɔ u ko i bɛ sa yan yan ye surukuw tɛmɛsira de yanni sufɛla cɛ fɛn dɔ b'i fa yan ja olu ye cɛ 3 ye dingɛnikɛla de ye dɛ olu tileyɔrɔ de yiri kɔrɔna in ye ni maa minnu bɛ tɛmɛ o bɛ bin olu tigi kan u binna n bɛ n da kan u y'a ka fini minɛ k'a ka wari minɛ ka bololanɛgɛ minɛ ka jalamugu fana minɛ ni birifini bɛɛ u y'a to saya kama k'a ka sa n bɛ na
adale ko ala ne bɔra dugu dɔ la ko dugu nin ka gɛlɛn ne natɔ don dugu kura min na nin fana filɛ ka kɛ n na ja dugu bɛɛ ye kelen ye wa dugu bɛɛ tɛ kelen ye ne t'o dɔn nka ala ni maa ma sa i ma ba ala a ko ne ba ne tun b'a fɛ ka segin ka tila ka na nisɔndiya n ba ja ne bɛna saya maaw bɛna ne ka ne minɛ u ye ne bila saya ɲɛ ko ne bɛ suruku tɛmɛsira la a b'o la waati min a tulo bɛ tu fara kan na ka na a hakili la ko suruku don ja cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen o bɛ taa lɔgɔ de ɲini gɛlɛya bɛ cɛkɔrɔba in na cɛkɔrɔba in sinna ka na bɛn ale sigilen ma o ye lɔgɔsiri fili ka bɔ a kɔ ko n den mun de kɛra i la mun ye bolo siri i ye mun kɛ cɛkɔrɔba ye muru b'a tɔgɔ la ka Mainda bolo tigɛ bolola juru ni senna juru tigɛ a ko mun ye juru ni fɛn siri e bolo la e mun kojugukɛla ye walima o tun b'a fɛ k'i faa de walima e ye zon ye a ko ne tɛ zon ye a ko cɛkɔrɔba ne bɔra an faso la gɛlɛya de kama ko n bɛna fɛn ɲini a ko anw ka dugu ye silamɛ duguba de ye anw ka alimami ye silamɛba de ye e natɔ don nin dugu in na fɛn ɲini o don mun ye sen n'i bolo siri a ko ne nana cɛ 3 de sigilen sɔrɔ yan a ko o cɛ 3 de binna ne kan ka ne bolofɛnw minɛ ka n ka finiw minɛ ka n ka wari minɛ u tun bɛna n faga u ko k'u jɔ k'u ka ne siri ka ne bila suruku tɛmɛsira k'u ka ne faga cɛkɔrɔba nin ko o tɛ se ka kɛ cɛ wɛrɛ bɔra dugu wɛrɛ la ka na de n'o tɛ anw ka dugu ye silamɛ dugu limaniya dugu de anw ka alimami ye laadiri de ye zon t'anw ka dugu kɔnɔ binkanigalaka t'anw ka dugu kɔnɔ anw ka dugu bɛɛ mumini wa ni juma selila dugu bɛɛ bɛ taa juma la i b'a sɔrɔ o bɔra fan wɛrɛ Mainda ko ayi cɛkɔrɔba a ko cɛ 3 min binna ne kan aw ka dugudenw don dɛ cɛkɔrɔba k'o tɛ baasi ye an ka taa ɲɔgɔn fɛ dugu kɔnɔ dugutigi bɛ yen n bɛ taa n'i ye alimami bara n'i y'a fɔ alimami ye ni juma jiginna maaw bɛ misiri kɔnɔ waati min n'i dalen b'a la tigitigi k'a fɔ anw ka dugudenw don u bɛ ye dɛ ka d'a kan zon mana na anw ka dugu la i bolo bɛ tigɛ sariya bɛ boli i kan cɛkɔrɔba ni Mainda wulila dɛ k'u ka taa ayiwa an balimaw an bɛ bi Maana bila yan aw minnu bɛ ka ne sɛgɛ an mana Mali min jarala mɛn a ka kaye TV kɔnɔ n bɛ foli k'aw bɛɛ lajɛlen ye kamalen min bɔlen filɛ a faso la gɛlɛya kan hali bi gɛlɛya b'a ɲɛ dɛ aw m'a ye gɛlɛya wɛrɛ y'a sɔrɔ jɔn bɛɛ n'i da ka Ala bolo nka ni maa ma sa i ma ban dɛ n bɛna taa dugu kɔnɔ ayiwa cɛ 3 in bɛna minɛ wa o tɛna minɛ wa cɛ 3 ninnu ye maa jumɛnw ye ni Ala ye sini yira aw na ne ni aw la n bɛna cɛ 3 in fɔ aw ye n bɛna ka Maana tɔ lase aw ma Ala k'an bɛ sini